kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye juma ye janvier kalo tile 25 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministre ɲɛma Sumelu Bobe Mayiga taabolo kura dɔw tali a ye o ɲɛfɔ mun bɛ dɔbɔli ko fɔ jamana ka tɔrɔmɔɲɔn bɔtaw la a ka musakaw la yaasa ɲɛsin bɛ se ka kɛ kobaw ma cogo min na. Commission Vérité Justice et Réconciliation bakuruba fɔla CVJR o ɲɛma Ousmane Umaru Sidibe a tun bɛ dɔnnibaaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ kunungo alamisa Maison de la Presse la yaasa k'u lajɛya cogo min na u ka san 2018 o baara bolo waleyalenw kan. L'Agence des bassins du fleuve Niger ABFN arabadonya tɛmɛlen u dagayɔrɔ la Jikoro ACI la u y'u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 16nan u ye o waleya ɲɛmaw olu tɔgɔ la dɔngɔrɔ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce dante aw la a ka kanuya kurali la ka ɲɛsin anw filɛli a n'an lamɛnli ma. An bɔra ko de fɔ sisan ministre ɲɛma Sumelu Bobe Mayiga a ye ladɔnniyali kɛ ka ɲɛsin sariya bolo talenw ma ni o bɛ dɔbɔli ko fɔ jamana ka musaka bɔta la yaasa ɲɛ bɛ se ka sin ko gɛlɛnbaw olu waleyali ma cogo min na jamana ka lɔfo ni o siratigɛ la. Nin kumakan ninnu fɔra dɔgɔkun tɛmɛlen a ka laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔna na a ko gouvernement ye nin sariya ninnu ta yaasa fɛn min ye jamana taabolo dɔw bɛ yen i n'a fɔ taji minnu bɛ di baarayɔrɔw la da dumunifɛn minnu bɛ di baarayɔrɔw la mobili kura minnu bɛ san pankuru yamaruya sɛbɛn minnu bɛ ta n'o ye billet d'avion ye ka bɔ ka taa Mali kɔ kan ko dɔ bɛ se ka bɔ olu bɛɛ lajɛlen musakaw la cogo min na wa ni dɔ bɔra olu la o min bɛna puruti ka bila kɛrɛfɛ ka jamana kobaw ɲɛnabɔ o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 14 miliyɔn 194 banyango wa a kumana bɛɛ lajɛlen fɛ koyi a ko jamana forobaca kɛbaw minnu bɛ baara kɛ ni kɛnyɛrɛyew ye gouverneur u région na ko wele bilalen bɛ u bɛɛ ma u bɛɛ ka ni sariya in u ka bato san 2019 ka taa bila san 2020 o sariya bolow la wa mobili kura minnu n'olu bɛ san a ti san ni ministre ka yamaruya tɛ mun ɲɛsin bɛ wagande ma ministre de l'économie et des finances. Commission Vérité Justice et Réconciliation CVJR o ɲɛma Ousmane Umaru Sidibe a tun bɛ dɔnnibaaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ kunungo alamisa janvier kalo tile 24 san 2019 u ka dugutigi bulon na Maison de la Presse ka ɲɛfɔli kɛ u ye k'u lajɛya u ka baarabolo waleyalenw ka san 2018 CVJR o kɔnɔna na u bɛ mission minnu kɛ baarayɔrɔ in tɔgɔ la ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ olu la cogo min na maaw ka faamuyali sɔrɔ u ko baarabolo caman kɛra i n'a fɔ laɲini minnu kɛra ka maire olu la u ka baaraw kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen ye yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ ko minnu kɛra jamana kɔnɔ ɲɛ bɛ se ka dɔn olu la cogo min na ani olu kan ka baarabolo minnu kɛ ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ olu la faamuyali ka kɛ olu la cogo min na. Agence des bassins du fleuve Niger ABFN arabadonya tɛmɛlen u dagayɔrɔ la Jikoro ACI la u y'u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛ ɲɛmaw ka ɲɔgɔnnajɛrɛ a b'o ko fɔ conseil d'administration a tako 16nan kumakan minnu b'u da o de ye wari minnu bɔra ka baarabolo tɛmɛlenw k'olu kɛ ani wari minnu kan ka bɔ baarabolo san 2019 lahalayaw la u se ka ɲɛfɔli kɛ olu la cogo min na u y'a jira k'a fɔ kɛmɛ sarada la baara min kalifara u la u ye 76 murumuru 19 u ye o waleya yalima baarabolo 16 banyango o bɛɛ kɛnɛfɔgaw olu larawuli k'o fɔ n'o bɛ t'i jɔ hectare 15 banyango la yaasa ji walankata o bɛ se ka kɛ cogo min na o mètre cube 45 wa dugukolo larawew olu kɛra ka yɔrɔw dilan ka ɲa maaw bɛ se ka i ka dɔn ka fɔ maamakunya baaraw k'olu kɛ cogo minnu na u y'olu caman de kɛ ji kɔlɔsili ani ji laraweli u ye o baaraw kɛ wa fɛn min ka dɔn ka fɔ ji sigiyɔrɔ 58 n'u ko ma ko point géoréférence n'olu bɛ bilayɔrɔ 17 banyango la Kalabanbugu ani Moribabugu ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye olu larawe.
farafina bundakun kan an b'a jira la k'a fɔ ɲɛma Zimbabwe jamana ɲɛma kɔrɔ Robert Mugabe ko dolari wari o $1,000,000 bonyango a jɛ koyi n'a kun kelen bɛ ko o mara a siyɔrɔ la ko o darakira ka bɔ a bolo. Nin kuma in fɔra fasiri sɛbɛn dɔ fɛ n'u kama ko V Herald. Janvier kalo daminɛ siganama caman olu kɔni taara u dana tigɛ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko u ye suɲɛli kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ u dagayɔrɔ la dolari wari o la kɔni k'a kɛra ara de ye. Taamakɛla dɔw n'olu ka dusufunu ɲɛsin bɛ ka ɲɛsin fangamarabaaw ma n'o ye gouvernement ye dugu kɔnɔna na n'u ko ma ko Undurman ale ni Sudan faaba Khartoum o de ka surun a jirala k'a fɔ ko taamakɛla kelen ko o bɔnɛna a nin na wa taama caman de kɛra kunungo ka ɲɛsin Umar El Bashir k'ale ka u ka jamana tɔw ye n'o ye Sudan ye ko k'a sababu kɛ ko fɛnw sɔngɔ gɛlɛyara ko wa ko i ka dun k'a fɔ ko ale nɔ bɛ o sɔngɔ yɛlɛnin ko ninnu na ko a yɛrɛ nɛgɛtugu la jamana ɲɛmaaya la bilen k'a ka i ka dun k'a fɔ walan sɛmɛ a ko daminɛ ni bi cɛ a kɛra sababu ye maa caman olu bɔnɛna u nin na maa caman kɛra tigɛkɔnɔmaa ye Sudan jamana o kɔnɔna na. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi ye dɔgɔkun kunfɔri ye juma don an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dɔgɔkun kunfɔriko ɲuman Ala k'o di an kelen kelen ma an ka ɲɛnajɛ nka an k'an janto an yɛrɛ la Ala ka kisi ni tanga kɛ an kelen kelen ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ntɛnɛndon ka kunnafonnikuraw k'olu lase aw ma aw ni ce aw k'an bɛn inshallah. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.